Ni tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 dafara ni miniti 30 Kayikaw fɛ yen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛ la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen a kelen kɔ ka kuma dɔw fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ mun ma bɛn an balakaw ma n'a bɛ tali kɛ an balakaw tereko kunkan maa min ye kuma in fɔ a seginna kɔ a taara au conseil islamique la walasa ka se ka taa yafa ɲini kɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An balima mu'minu, an balima silamɛw, kɛrɛnkɛrɛnnenya an balima musow, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛya folikan na. O de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An denkɛ ana an ka kalanden n'o de ye Seku Suware ye. A bɔra ka kuma dɔ fɔ réseaux sociaux kan kuma min n'a ma bɛn n'a jɛngɛnna kosɛbɛ ka taa musow ka fanfɛla fɛ o la Haut Conseil islamique y'a wele Mali tɔnba bɛɛ lajɛlen silamɛ tɔnba fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a wele ka kangari da a ye kuma min fɔ kuma in a ma kɛ kuma ɲuman ye donc a yɛrɛ ka tila ka bɔ ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka yafa ɲini musow fɛ min ye tereko kuma ye donc o de don ala sago aw sago a bɔra ka tereko kuma min fɔ musow ka tereko kuma n'a datara se fo sinko kumaw ma a kɔnɔna la a kɛra fɛn ye fɛn cɛjuguba o kumana karamɔgɔw y'a wele Haut Conseil y'a wele Mali tɔnba bɛɛ y'a wele k'a jalaki a yɛrɛ bɛ tila ka bɔ ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o de ala sago aw sago ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi o de don ala sago aw sago an ka Haut Conseil islamique a président ba ani Haut Conseil yɛrɛ ani Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ko ka yafa ɲini autorité fɛ ka tila ka yafa ɲini musow fɛ ka yafa ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka yafa an ma ala yɛrɛ jati kama a ye min kɛ a tɛna n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni ala sɔnna a ma kangari min dara ye ni ala sɔnna a ma a tɛna a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o tuma na ko ka bɔ ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ koyi aw ka yafa ma ala yɛrɛ jati kama kira kama a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna an sɔrɔ Haut Conseil tɔgɔ la min sɔrɔla ka fɔ aw ɲɛna o de ye nin ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ma nin sigiyɔrɔ in na an faw an'an karamɔgɔbaw u y'an wele k'a fɔ an ye fɛn min fɔ kuma in jɛngɛnna kosɛbɛ mais n bɛ kuma in fɔ waati min na bɛɛ k'a dɔn Mali bɛɛ k'a dɔn n man tugu k'a fɔ ou bien ka a dabɔ ka mɔgɔw jogi n'a ye n m'a dabɔ o kama mais kuma kɔni purukutu la parce que kuma ye fɛn min ye n'a bɔra ka ban foyi tɛ se k'a kunbɛn ni ala yɛrɛ tɛ an bɛ jɔyɔrɔ min na an bɛ place min na an b'an ɲɛsin bɛɛ ma bɛɛ ka yafa ma ala kama jango an baw n'i ye fɛn fɔ n'a donna an baw gasi la vraiment o b'a an yɛrɛ degun kosɛbɛ parce que i bɔra muso de la an balimamusow ani an baw u bɛɛ ka degun sɔrɔla nin waati in kɔnɔ tuma an bɛ yafa de ɲini aw bɛɛ fɛ Mali bɛɛ Haut Conseil président ba tɔgɔ la a Seydi Sharif Usmane Madani Haidara a y'an wele a ma ɲɛ karamɔgɔw ka se Macky ba ma an ye fɛn min kɛ u y'an sigi k'a fɔ an ye tuma dɔ la an ye denmisɛnnin ye an t'a dɔn k'a fɔ nin dɔn gɛlɛya bi sɔrɔ a la mais ni ala sɔnna a ma an b'an ɲɔngirima an faw ye an karamɔgɔw ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ t'an sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ bilen an b'a ɲini ala fɛ mais bamananw ye kuma dɔ fɔ ko maa tɛ to kɔlɔn kɔnɔ k'i binkan fɔ i y'a faamuya an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ autorités an bɛ yafa ɲini aw fɛ Mali musobaw an bɛ yafa ɲini aw bɛɛ fɛ diɲɛ muso bɛɛ a fitinin n'a belebele ka yafa ɲini aw fɛ kuma bɔra kaban a tɛ se ka sigi n'a kun bɛ sigi an kun b'a kunbɛn n'i y'a faamuya o de kama kuma purukutulen an ye kuma wɛrɛ fɔ pour que ka yafa ɲini aw fɛ nka min fɔra n'o gɛlɛyara o de taara mais min fɔra ka yafa ɲini mɔgɔ ma sɔn k'o partager i y'a faamuya mais an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ nin sigiyɔrɔ in na an b'a ɲini ala fɛ ala kana an don ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la ala k'an bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ foli di bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na ouvert an y'o de fɔ an bɛ an karamɔgɔba ka so yan bi Usmane Sherif Madani Haidara y'a banni Haut Conseil président
an ye jɛmukan min kɛ jɛmukan min ni a tɛmɛna ouverture media bɔlɔlɔ sira kan nka yani an k'a kɛ an y'a ye video in kɛra polémique ye ka sababuya kɛ kuma min bɔra an ka karamɔgɔkɛ da k'a se musow ma o de kosɔn jalaki taara k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ y'a dɔn k'a ye fili kuma fɔ o la an ka karamɔgɔba caman farala ɲɔgɔn kan ka se Usmani Seku Madani Hayidara fɛ y'a banni min y'an ka présidentba ye au conseil la ka na yafa ɲini musow tɔgɔ la ka na yafa ɲini denmisɛnninw tɔgɔ la ka na yafa ɲini mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔ la ka yafa ɲini bɛɛ fɛ o den bɛ bi a tabaga de bolo kuma ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔ mɔgɔ bɛ to i dɔnko de la kuma ye wara de ale de b'a fɔbaga dun an yɛrɛ b'an ka yafa fara a kan muso a ye yafa ma muso a ye yafa ma muso a ye yafa ma naani muso a ye yafa ma musoya tɛ yalankolon ye dɛ anw b'a dɔn a man di muso cɛ si ye ka don muso gasi la nga kuma mana na cogo dɔ la kuma b'i dun ka sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ an karamɔgɔ bonya a n'a kanu kama ani a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ dogodogoni ni kɛnɛkanta o bonya kama muso a ye yafa an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama wa n b'a dɔn musow bɛ yafa in minɛ. Minisiriso mu ɲɛsinnen no jagoko ani usine ko kunkanko o ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la u ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a ɲɛsin projet dɔw labaarali ko kunkan a baaraw kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile fɔlɔ ye direction générale de la dette publique la Aminata Traoré ani Nuhum Kone tun bɛ Sherifula Jawaramuso tɔgɔ la. Ni dɔnni yakubaya kɛnɛ min sigilen filɛ nin n'a hakilina bɔra ministère de l'industrie et du commerce yɔrɔ k'a ɲɛsin a ka cakɛda baarabolofaraw ma ani tɛgɛ di ɲɔgɔnma bɛ u ni minnu cɛ n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na structure partenaires o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka n'u ka dɔnniw yakubaya projet baw labɛnnu kan n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na la gestion des projets des agents de la cellule technique des réformes du climat des affaires. ka se ka cellule technique n'u b'a fɔ ko cellule technique du climat des affaires ka se ka olu ka baarakɛlaw k'u former ale n'u jɛɲɔgɔn former n'o ye projet structurant ko la projet structurant ye projet bakurubaw don n'o bɛ se ka kɛ cakɛda bɛɛ la min bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan wa impact ka bon kosɛbɛ jamanadenw ma tile saba kɔnɔna na an bɛna essayer ka mɔgɔw lafaamuya min ye projet structurant ye a dabɔra laɲini min kosɔn a bɛna min nafa min se baarakɛlaw ma wa a bɛ se ka hakilina di mɔgɔw ma an ka projet baba minnu bɛ ka nalen walasa ka se ka olu se u seyɔrɔ la nimisi wasa kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ formation bénéficie min ɲininen b'u fɛ u bɛ ka min ɲini formation kɔnɔ u ye kalan min kɛ formation kɔnɔna na u k'a lawaleya u ka baaradaw kɔnɔna na walasa projet structurant minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka sira sɔrɔ olu ka se ka sabati. U jukɔrɔma dondonbagaw n'o ye dɛmɛbaga dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma programme des nations unies pour le développement bakuruba la PNUD olu maaw ka nɔnabila ka laseliw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ni sigi in lawaleyali jar'u ye kosɛbɛ ko bari a bɛna kɛ sababu ye ka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni hakilina falen tɛmu caman kan n'o dɔ ye projet jɔyɔrɔ a kuntagalaw fo ka taa se a baara sɛbɛnw ma n'o ye sɛbɛn furaw ye olu laɲini sabatilo o n'a ɲɔgɔnna caman ni ka tila k'u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya yakubaya tugun an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɔnni yakubaya kɛnɛ in bɛna kɛ tile 3. hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigira sen kan u k'a ma conférence débat a tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye mangoro jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ka da dumuni kow la an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 28 ye université de Segu la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Samayira Sanogo bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. O bɔra fan caman fɛ sanfɛ kalandenw kalankaramɔgɔw jɛkulu minnu bɛ ye dunkafa sabatili hukumu kɔnɔna na ka fara jamana gouvernement ministre dɔw kan ka na ni saliba in minɛ k'a fa eko da kɔnɔ ye nakun ye kelen bɛ de ye ka se ka na hakili fɔlɔfɔlɔw kɛ janko dunkafa bɛ se sabati cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sɔnni sigila min kan o fɛ o de ye mangoro baara cogo ye Mali kɔnɔna na. Mangoro bɛ se ka kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ de ye mangoro bɛ se ka yɛlɛma ka bayɛlɛma ka kɛ produit caman ye o produit bɛ se ka wari sama o wari mana sɔrɔ o bɛ se ka to an bɛ se ka dumuni san n'o ye o wari b'a to an bɛ se ka baaraw créer n'o ye o wari bɛ se ka to an bɛ se ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la Mali kɔnɔ bi
fɛn duuru de bɛ yen olu de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ sanu kɔni bɛ nafa se an ka jamana ma kosɛbɛ n ka sanu bɔra yen kɔɔri fana bɛ nafaba se n'o bɔra yen fana an ka baganw olu fana bɛ nafaba se an ma ani an ka sumansi engrais chimique fana b'a se ni mana a bila duurunan o ye mangoro de ye mangoro b'a la ka nafa min se jamana in ma bi dan t'a la donc o kɔrɔ ko an ka mangoro don bala pour que vraiment an ka denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ sini. O ma sɔn a ka lakali olu ye sanfɛ kalandenw bɔra ka caya ka na kɛ seereya ye ni barolasigi baara in na min bolila mangoro ani dunkafa sabatili kan o de siratigɛ la a baaraw bɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye a yira k'a fɔ somɔgɔ sama sɔrɔla olu fɛ. An ye faamuyaliba sɔrɔ a kan an ye ko caman faamuya a kɔnɔna la a ye faamuyali caman di an ekɔlidenw ma sur la mangoro kan kosɛbɛ an ka yirituru fara an bolo la mangoro dɔrɔn tɛ ka yirituru caya n'an yiri mun tigɛ an k'o remplacer o fɛnɛ fɔla an ɲɛna kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma an bɛna an sen don mangoro baara la k'a labɛn ka kɛ fɛn caman ye. Ni baara min bɛ ye a tako sabanan kɔnɔna na a y'an ka bonyana ni jamana gouvernement ministre dɔw yele ye a ko labɛnni kulu maaw cɛ mɔ o bɛ a yira k'a fɔ baara kunfɔlɔ minnu tɛmɛna nafa yira olu la wa baara in yɛrɛ jɔyɔrɔba de bɛ a la Mali jamana kɔnɔna na. San 3 an bɛ baara la jiri bɛ turu wa jama bɛ bonya ka taa fɛ ɲinɛ yɛrɛ y'a jateminɛ faamaw yɛrɛ nana Mali ɲɛmɔgɔw ka implication bɛɛ donna na fɔ sanfɛ ligiligi yɛrɛ la an tila vraiment o ye koba ye donc halisa an b'a fɔ Ala ka an dɛmɛ ka san naani ta ko jira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na kuma dɔnnaw b'a fɔ ko maa o maa n'i ye jiri kelen turu i ma balo fu la i ma balo fu la fiyewu donc je pense que an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen nɔ olu ye jiri miliyɔn 5 turu n b'a f'i ɲɛna heure kelen kɔnɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔw don donc vraiment o kan ka dusu don an bɛɛ la o vraiment ba a jira k'a fɔ an bɛɛ kan k'an jija. O kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen kɔrɔfɔw la Mali jamana minisiri min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin sanfɛ kalanso mɔ fa ka se a tɔɲɔgɔnkɛ sɛnɛko minisiri o min yɛrɛ tun ye baara in denfa ye o bɛɛ lajɛlen ye foli ta ka ɲɛsin baara in labɛnbaw mɔ madama ka sanga ni o bɔlen ye ka caya ka na tali kɛ nin kɛnɛba in na ni ka laban ka ɲini o fɛ baka don ni hakilina ɲɔgɔnw la baw a bɛ se kɛ sababu ka yɛlɛma don sango gɛlɛyaw ani o ɲɔgɔnw na dakurunya kelen a bɛ se ka kɛ sababu ka dunkafa k'o sabati Mali kɔnɔna na a baaraw fanba kɛra ɲiningali ni jaabiw ye fa ka se hakili fɔlɔfɔlɔw jijalen ma ka ɲɛsin mangoro sɛnɛcogo ma Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ a la nafa min bɛ sɔrɔ a sɛnɛli la fa ka se sɔrɔ yiriwali bunna kun kan jɔyɔrɔ jumɛn bɛ mangoro la o ni o ɲɔgɔn caman a baaraw labanna ka masiri ni fɛn wɛrɛw ye i n'a fɔ munumunu salo o ko ma ko marche citoyenne fa ka se mangorojuw caman turulen ma Segu Sido ani Bazando dugu kɔnɔna na. Kunnafoni nasira wɛrɛw la Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seydi Harun Rashid Haidara bɛ tourné la Mawludu okumu kɔnɔna la san 2024 ka bɛn ni jumadon juin kalo tile 27 a kunbɛnna infrakaw fɛ yen nɔ ni bonya ni karama ni nisɔndiya bɛɛ lajɛlen Awa Jabate ani Dramani Male b'a nɔfɛ. Ni jama sanumanba in kɔnɔna na ka kɛ ni nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛni ni sanga 33 ye kira mɔdenkɛ n'o ye Haruna Rashid Haidara ale donna kɛnɛ in kɔnɔna na yɔrɔ min alisilamɛdenw bɔra yɔrɔ caman na ka se ka na a ka bilasiralikanw lamɛn a donnen kɛnɛ kɔnɔna na ni manu bɛɛ lajɛlen kun nimisi wasalen don walasa ka se k'a bisimila cogo min na hakaja manu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kelen ka kuma ta u y'a jira k'a fɔ ko Nur al-Islam donni olu ka dugu kɔnɔ k'o kɛra nimisi wasaba ye o kɛra yiriwaba ye u ka sigidaw kɔnɔna na. Kuma min bɛ bolo ka ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya ma o ye ka foli k'u ye ka dugawu k'u ɲɛ ka tila ka dugawu ɲini u fɛ yarabi an b'a ɲini Ala fɛ fɛn o fɛn n'o bɛna karamɔgɔ n'a ka denbaya ma tɔɔrɔ la Ala k'o wuli koyi min bɛ kɛ hɛrɛ Ala ka barika don o la u ka ɲini fɛn fɛn min ye Ala k'o nɔgɔya u ɲɛ an ka dugawu kɔni mun ye ka tila ka dugawu k'a yɛrɛ teri baarakɛlaw ɲɛ ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ den minnu bɛ taama la yarabi an b'a ɲini Ala fɛ taama ni Ala ka dabili hɛrɛ la Ala k'a segin ka taa don Bamakɔ hɛrɛ la. A Seydi Haruna Rashid Haidara ale yɛrɛ kelen ka kuma ta ale ye kuma caman fɔ silamɛya taabolo kan n'o ye jogo ɲumanya ye ni manu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sira ɲuman taama cogo min na.
ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya o be se ka sabatiya ka lajɛrɛ in yɛrɛ kuncɛni baya layidu wɔɔrɔ tali ye ni nin manu bɛɛ lajɛlen ye ni an fa n'an karamɔgɔ denkɛ ka bilasiralikanw ye ka kɛ ni yanfoyila alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka laɲini mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Aidara denkɛ a Seyd Harun Rashid Aidara ye wajulu kɛnɛ belebele de ɲɛnamaya ka bɛn ni sibiridon juin kalo tile 28 ye Awa Jabate ni Dramane Maleka sɔrɔlenw don ka kɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 17 tɛmɛnɛ ni sanga 35 ye jumaseliw kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ a Seyda Sherif Usman Madani Aidara denkɛ n'o ye Seyda Haruna Rashid Aidara ale ye juma kutuba belebele ɲɛnamaya koloni misiriba kɔnɔna na walasa ka alisilamɛdenw bɛɛ lajɛlen bilasira ɲuman kan ni ka hakilina ɲuman d'u ma silamɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na n'o ye jogo ɲumanya ta fanfɛla ye jumaseliw kɔfɛ an karamɔgɔ Haruna Rashid Aidara ladilikanw kɔfɛ a n'a ka délégation y'i kunda ka se ka taa bɔɲɔgɔnya belebele lase n'o de ye ansar minnu bɛ koloni ka se ka taa u ka siège belebele dɔ lajɛ mun jɔli daminɛna o tɛmɛnen kɔfɛ u taara bɔ dugutigi bolo na n'o ye ladalakɔrɔ ye ka se ka taa dugawu kɛ yen mabaw ye walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ sabati cogo min na hakaja nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ denkɛ n'ale n'a ka délégation u y'u kunda lɛnfara kan nka sɔnni u ka se yen nɔ u ye kɔba ni babaw tigɛ ka na se maabaw dɔ sigilen na yamisala kɔnɔna na olu fana kun kɛlen bɛ k'a bisimila ani bonyaw baden k'o ta ka d'a ma walasa k'a jira la k'a fɔ k'a bɛ baara mun na jamana kɔnɔ k'a lakodɔnnen don n'o de ye an fa n'an karamɔgɔ a Seyda Sherif Usman Madani Aidara ka laɲiniw dɔ ye ale ni fana kɛra sababu ɲuman belebele walasa nin bɛɛ lajɛlen ye nin sira ɲuman in taama u bɛɛ lajɛlen kun nimisi wasalen don k'an fa n'an karamɔgɔ bisimila u ka dugu kɔnɔna na ani fana u ye taama kɛ walasa ka taa bɔ yen fana dugutigi bolo na yɔrɔ mun fana ni ye mabaw kelen bɛ k'a laɲini a ka se ka taa dugawu k'u ye cogo min na hakaja nin délégation maaw y'u kunda lɛnfara kan yɔrɔ mun na u tɛmɛna kungo kɔnɔw ni sira tiɲɛnenw kan walasa ka taa ala ka diinɛ lase cogo min na u selen lɛnfara maa si ma to kɔ walasa ka kira mɔdɛkɛ in bisimila a nana cili mun lase o bɛ se ka sabatiya cogo min na a bolo ni yemaw kelen bɛ k'u ka nisɔndiya yira a la Nour al-Islam ale yɛrɛ kelen ka kuma ta a y'a ka nisɔndiya yira k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye bonya mun ta k'a sɛgɛrɛ k'a bisimila lɛfara kɔnɔna na nin bisimilaliw kɔfɛ nin ma nu ye an fa n'an karamɔgɔ denkɛ in sɛnsɛn ka se ka taa n'a ye yen sɛji kɔnɔna na Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Usman Madani Aidara denmuso a Seyda Mama Haidara ni a furu kɛ kelen kɔ ka iji baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u seginnen u kunbɛnna ni bonya ani karama ye ka bɛn ni sibiridon juin kalo tile 29 Burkina Faso kaw fɛ an ka ɲɛmada Kajatu Tarawele ka sɔrɔlenw na hiji ale min bɛ alisilamɛya jɔsen duruna ko fɔ ɲinanta ɲɛnamaya la alisilamɛw fɛ hiji baara bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hijidenw ye bisimilali minɛ u bɔ jamanaw na ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔ ɲajɔyɔrɔ ɲama Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲama Ali Burankɛ monsieur El Hadji Abubakar Salman Taw a n'a furumuso sanuma Seyda Haja Mama Haidara olu yela ɲina hijidenw cɛla o hukumu de kɔnɔ fɛn min ye agence de voyage Sherif la maaw ye u y'u ka nisɔndiyaw an'u ka folikan ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka sanga n'u ka baara kɛ cogo ɲuman a dɔnni n'a faamu min b'u la u ka hijidenw bɛrɛbɛrɛ cogo ani baara yɛrɛ kɛcogo la a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bolo fana ni ka foli ani tanu ta ka ɲɛsin zamzamiyiw ma ale min sababu la nin baara in bɛɛ lajɛlen ni sela ka nɔgɔya ye fo ka taa se fédération Amsardine internationale ma ɲɛma El Hadji Surakata Salman Taw ma hijidenw kunbɛnniw kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnya la El Hadji Abubakar Salman Taw a n'a furumuso Seyda Haja Mama Salman Taw fɛn min ye kanuɲɔgɔn famille ani baara ɲɔgɔn olu bɛɛ de bɔla i ko dakɔnɔni ni kana aja ani laji olu bisimila nin bisimilali in kɛnɛ kan fɛn min ye alqur'ani sanuman kalanni ye ani dalayiratul khayrati o de ye dɔ fara nin kɛnɛ ye munyamunya kan Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ
an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidjani Haidara bɛ Congo Kinshasa kaw fɛ tournée la walasa ka se ka alisilamɛya diinɛ kɔrɔta o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni juillet kalo tile 2 ye a taara foli bila Dolizi maabaw la karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Nin bɔnɲɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madani Haidara de Seyada Sherif Ahmed Tidjani Haidara fɛ Dolezi dugu la ka ɲɛsin Dolezi dugu ma ɲɛmɔgɔw mɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw jamana tɔgɔla nɔnabilaw laɲini ye fɛn min ye bonya dɔ de dangɛnɛmayatɔ de do min sirifila duba kɔnɔ min dara tiɲɛ fana ye cɛkɔrɔba nɔna yɔrɔ fɔlɔ min ye sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a Seyada Sherif Ahmed Tidjani Haidara bisimila Dolezi Congo Brazzaville dugu a commissaire central do nisɔndiya ni bonya ni karamaw kɔnɔ wale ɲuman dɔ fɔliw kɛra ɲɔgɔn na ye dantigɛli na sira fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin an ka bi bɔli ye min ye an karamɔgɔ bɛ munumunu na ni waati in na ka taa an ka mɔgɔbaw fo n'o ye an ka faamalamɔgɔw ye ani an ka maabaw ye an kanuɲɔgɔn ani imamu foli daminɛna an ka faamaw la n'o ye commissaire central ye ani an ka procureur ye ani procureur silamɛw ka au conseil islamique ani DD vraiment u y'an bonya nisɔndiyara kojugu an nisɔndiyara yɛrɛ de bi an ma deli Ala fɛ an karamɔgɔ nana tournée la an ma deli Ala fɛ Ala ka tournée Ala ka kuncɛ hɛrɛ kɔnɔ a bɛ ka sigi min kɛ nin waati in na an ma deli Ala fɛ Ala ka mɛn tulo Ala k'a di an ma Ala n'a ye min fɔ yarabi an ka baara kɛ n'o ye Ala k'o nɔgɔya sijani kɛnɛ laban ɲuman an ma deli Ala fɛ Ala k'o di an karamɔgɔ Ala ka tournée tɔ jɛ hɛrɛ kɔnɔ kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Dolezi Haut Conseil supérieur départemental au président ba fɛnɛ ye a Seyada Sherif Ahmed Tidjani Haidara bisimila ni ka ka nisɔndiya jira a la k'a dangana. Komi laadala an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidjani Haidara a mana sen don dugu o dugu la hali ni dugu ni maa 2 dɔrɔn de bɛ sigi o dugu in kɔnɔ a bɛ t'i sen jɔ o la ka foli bila o la ka taa an y'a daminɛ an ka faamaw la i n'a fɔ commissaire central ani silamɛw ka au conseil président ale ye procureur ye yan juge de don an taara ale fana fɛ an bɔlen ale fɛ an sera faama min bɛ faamaw bɛɛ kunna yan min bɛ finitigiw bɛɛ mara an sera o fana fɛ ka foli bila la olu yɛrɛ bɛɛ kɔntanna ko depuis dugu in kɛra dugu ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka taa olu ka bureau la ka taa foli di olu ma ni y'a fɔla ye vraiment an nisɔndiyala dante nisɔndiya min na an kɔni bɛ dugawu de k'u ye u bɛ jɔyɔrɔ minnu na jamana in kɔnɔ Ala k'u fanga se anw minnu fana nana fɛn ɲini na Ala ka fɛn nafama fɛn barikama d'an ma ni kira n'a somɔgɔw bonya ye sɔlamu yɔrɔ wɛrɛw minnu ye sirifikɛ bisimila Congo Brazzaville dugukolo ka Dolezi dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo ɲɛmaa monsieur le gouverneur do Dolezi alimamiba ani Mali de Sénégal dubaw minnu sigin bɛ Dolezi dugu la bɛɛ ni bonya kɔnɔ Kulubalila duba Balakaw ka duba Jawaralakaw ni Silalakaw ka duba ka taa se maliden minnu bɛ Congo Brazzaville Dolezi dugu la olu ka jɛkulu nin bɛɛ ye sirifikɛ bisimila k'u ka nisɔndiya jira a la a ka mɔgɔw bɛ hakilina ɲa Ala n'a gɛmɛ jɛkɛri vraiment ko a nana cogo min na diyara ye Ala k'a bɛn ni hɛrɛ ye a kota bɛ a ka ɲa n'a ye Ala ɲɔ dagini hɛrɛ setani na ma ka kɛ to a ka fɛsɛ n'o ye ko a bɛ séjour min kɛ a bɛ Ala deli Ala k'a kɛ hɛrɛ ye setani ka ko foyi kana don a ko kɔnɔna na an bisimila ko i bisimila i bɛ ka sɔn bisimila vraiment hɛrɛ ɲa ni a gɛmɛ tiri ko vraiment i bisimila hɛrɛ de don a bɛn n'a ma fana a gɛmɛ siri ko bɛn na hɛrɛ diga mɛ taa na suntaga n'o ka la kɔngɔ o ŋɛ xɛmpɛlɛ kɛŋa o kuma wɛrɛ foyi tɛ a bɛ min fɔ vraiment a bɛ dɔrɔn a nisɔndiyara i bisimila nisɔndiyara ko i bisimila inchallah a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara seginna ka na Congo Brazzaville dugukolo kan a kɛlen kɔfɛ ni ka fleuve Congo ba tigɛ k'i kunda Congo Kinshasa ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmɔgɔw ka wele ye Congo Kinshasa min senfɛ a kɛra kɛnɛba caman denfa ye tile 4 kɔnɔ. Ala ka tournée kuncɛ hɛrɛ la ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn bolo walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn.
juin kalo tile 26 a tile 27 na tile 28 Togo faba Lomé Sebakoro kalayara mɔgɔw fɛ nisɔngoya taamanaw fangasinamatɔw n'u kanubaw ni furubatɔw k'u ka nisɔngoya jira fanga na Togo jamana kɔnɔ. Fanga kanubaw ni fangasinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sifinakaw niw tiɲɛna a senfɛ maa 7 ɲɔgɔn na bɔnɛna a nina furubatɔw ka fɔ la. Ka sangani ko in ye farafina tile bi yanfa jamana tani law jɛtɔ CEDEAO ma ɲɛmaw ye laseli kɛ k'u to u jaba la Nigeria duguba la Abuja k'u jɔrɔmɛ ni Togo kunkan koyi. K'u ka laɲini ye fɛn min ye o ye fɔlɔ ka dugawu don kɛ mɔgɔw ye minnu ni tora ko in nɔ. U b'a ɲini fanw fɛnɛ fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka sigi ka fɔ kɛ ka manga ban. CEDEAO ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ ni mago kɛra jɔfɛn ye u la ka daɲuman don kɔrɔ u bɛ Togo jamanadenw ka bila la. Ndenen lemene Iran vaba la tera tashi blakene do sigile singa ka ɲɛsin Iran jamana surasi ɲɛmaaba fɔalen Lieutenant General Mohamed Hussein Bakiri mi mvara juin kalo tile 17 Bani Israel ka mugu fili do Iran jamana ka. Iran jamana surasi ɲɛmaaba General de Division Yahya Rahim Safavi a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Lieutenant General Mohamed Hussein Bakiri bileimo. Bonyamasegin ga min no a y'a jira k'a fɔ sitana njini ni sitana kɔrɔba n'o ye Ameriki ni Bani Israɛla ye k'u ŋaniya ma se ka sira sɔrɔ u kɛtɔ ka kɛlɛ bi Iran jamana kan. General de Division Yahya Rahim Safavi ni diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Khomeini ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen mɛnɛ don lakanako nasira fɛ. A yira k'a fɔ Bani Israɛla bini min kɛra Iran jamana kan Bani Israɛla ko ka dabila pewu ka jɔsi ka bɔ dugukolo kan. Kwano cɛtɔ ye perekuni dɔrɔn de. General Rahim Safavi a ko minisiri ɲɛma Bani Israɛla Benjamin Netanyahu u n'u ka fanga u ka dɔn k'a fɔ u tɔ man ja ɲɛnamaya la bilen. A ko tiɲɛ don mugu man ka dara u ni Bani Israɛla cɛ ka sanga ni Bani Israɛla ka laɲini ye ko nka Bani Israɛla n'a dɛmɛba Ameriki jamana k'a dɔn k'a fɔ u lasɔrɔ ka di bi Iran jamana fɛ kojugu. U ka nafa sɔrɔ siraw bɛ fa minnu fɛ u bɛ sidɔn bɛ Iran jamana fɛ. U ka surasiya daga yɔrɔw bɛ jamana fa minnu fɛ u bɛ sidɔn bɛ Iran jamana fɛ. A ko wa Bani Israɛla ni Ameriki jamana ma ɲɛmaw tɛ min kalama. Iran jamana n'a mago jɔra fɛn o fɛn na k'a b'o lasɔrɔ mugu filili kɔrɔ a kana kɛ maa kɔnɔ k'a da ye kɔnɔ in ye dɛ n'o ye Moyen-Orient kɔnɔ ye. Ko Iran jamana ka mugu fili ta bɛ taa o bɛɛ ni sanjɛ. Ko wa ko Ameriki jamana ni Bani Israɛla k'a dɔn k'a fɔ u ka nafa sɔrɔ siraw bɛ fa minnu fɛ u bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan k'u kɛ gafe de ye k'u don mansi kɔnɔ Iran jamana kɔnɔ n'u ko ma ko banque de données n'a fɔra ko tabilala forobamugu la u bɛɛ lasɔrɔ ka di Iran jamana fɛ. Ameriki ka jamana ɲɛma Donald Trump juma juillet kalo tile 4 ani Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky kan ka kuma nɛgɛjurugube sira fɛ ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn min kun bɛ di Ukraine jamana mɔ Ameriki jamana fɛ k'a bi jɔ. Nka Financial Times kunnafoni di sira n'an b'a jira k'a fɔ juma Donald Trump ni Volodymyr Zelensky kan ka kuma ko in kan n'a bi jɔ n'a tɛ jɔ. New York Times kunnafoni di sira kun ye a jira Ameriki jamana kɔnɔ k'a fɔ Ameriki jamana faamaw ye maramafɛn dili jɔ Ukraine jamana maramafɛn minnu don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sanfɛfɛn kunbɛla min kun ye Ameriki jamana ka dilen ye ko missile intercepteur de défense aérienne patriote o dili jɔra. Mugu filita wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ko munition à guidage de précision GMLRS o fɛnɛ dili jɔra. Mugu filita min bɛ wele ko missile guidé Hellfire o fɛnɛ dili jɔra. Mugu filita min fɛnɛ bɛ wele ko système de missile portable Stinger ka taa se maramafɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ dili tigɛra Ameriki jamana fɛ Ukraine jamana na. Ko in ma bɛn Ukraine jamana mɔ fɔ ministre min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ Ukraine ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma. A ye Ameriki jamana lasigiden wele Ukraine faaba la Kiev ka ka nisɔngoya jira a la. Ameriki jamana surasiya ɲɛmaayaso yɛrɛ sa n'o ye Pentagone o babu sentigi ye a jira k'a fɔ ale tɛ se k'i da don maramafɛn jiyaw minnu digɛra Ukraine jamana na k'a b'a bɛɛ ɲɛfɔ. Nka jate dɔ de bɛ ka bɔ Ameriki jamana faamaw fɛ mugu minnu ni dili ka kan mɔɔw mɔ olu ka jateminɛ ni kɛlɛkɛminɛn ma ɲɛ ko a bɛ di kɛlɛkɛminɛn jumɛn don siya jumɛn don a bɛ ka di maa min mɔ maa jumɛn don ko Ameriki jamana bin bɛ ka don o jate dɔrɔn ka o bɛɛ ɲɛɲini k'o bɛɛ ɲɛdɔn. Nka o fɛnɛ dafɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ tɔn jamana dɔ bɛ wuli ka jɔ la
min ni Donald Trump bɛ se ka kuma hakili kunjɛ mɔ a n'a ka ɲanguma nansaralatɔma Union Européenne ka ciden don a bɛ se ka Donald Trump ma kuma cogo min maramafɛn dili ka to sen na Ukraine jamana mɔ kɛlɛbolo OTAN tɔn jamana in b'o wuli ka jɔ la Donald Trump da fɛ. Nazarala setigi jamanaw ka laɲini ye kɛlɛ ka to sen na Eresila jamana ni Ukraine jamana cɛ ka sabu kɛ u bɛ ka maramafɛn minnu la u ka maramafɛn la yɔrɔw la u si filɛ yɔrɔ de ye Ukraine kɛlɛ kɔnɔna ye. Bawo i ma maramafɛn la cogo cogo tiɲɛ don i bɛ se ka kɛnɛ dɔ labɛn i yɛrɛ ye ka si filɛ o yɔrɔw la n'a foroninw ye n'a cili ye ko nka kɛlɛ yɛrɛ bilennen kɔnɔ sa ka taa maramafɛn si filɛ o rɔ o ɲɔ si filɛ kɛnɛ tɛ maramafɛn la yɔrɔ bolo. Ko wa ko de y'a to nazarala setigi jamanaw t'a fɛ Ukraine jamana kɛlɛ ka ban bawo mana maramafɛn o maramafɛn dilan maramafɛn ka ɲi a man ɲi an sago don an sago tɛ hali bi an ka lajɛ ka dɔ fara a fanga kan o bɛɛ bɛ se ka lajɛ Ukraine jamana kɛlɛ de kɔnɔ ani Eresila jamana cɛ nin ye mɔɔw ka kumaw ye maa hakili juru caaninenw maa fila ɲɔgɔnna kelen min wele ko Justin Edges surasi kɔrɔ don nka labanna ka kɛnyɛrɛ cakɛda dɔ sigi min ɲɛsin bɛ surasiya kunnafoniw ɲɛɲinini mɔ. A ko maramafɛn la yɔrɔ minnu bɛ nazarala u ka maramafɛn lale ka dɔn n'a ka ɲi n'a man ɲi fo k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ senɔ de a bɛ si la yɔrɔ min a ma ladɔnniya k'a fɔ Alimaɲikaw fɛ yen jɛkulu dɔ bolofara bɛ yen Institut de Kiel ka ɲɛsin sɔrɔkɔmɔ diɲɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ san 2022 janvier kalo tile 24 ni san 2024 décembre kalo tile 31 cɛ Amérique jamana ye mina min di Ukraine jamana mɔ ani Eresila cɛ kɛlɛ lɔ a musaka bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 100 ani miliyari 20 ani miliyari 3 la. Nazaralatɔma Union Européenne ka minandile musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyari 100 ani 32 ni miliyɔn 300 la. Nka o n'a ta bɛɛ Eresila jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine ye a fɔ bɛɛ ye minandi o tɛna na yɛlɛma don ko taa cogo la Eresila ni Ukraine cɛ kɛlɛ lɔ. Eresila jamana ta y'a ka sebaaya ye fɛn kelen min bɛ se ka kɛ nazarala setigi jamanaw ka dɛmɛ in fɛ o ye ka dɔ fara kɛlɛ in kunda la ka kɛ kuntalajan kɔnɔ nɔ tɛ sebaaya ye Eresila jamana ta ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ an ka techniciens ye o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna a ma.